Kunnafoni sentelu ta sira tɛ an bɛ aw ladɔnniya ka dɔ k'a fɔ an ka jamana cakɛda minnu bɛ ni olu faralen ɲɔgɔn kan minisiriso minnu faralen ɲɔgɔn kan walasa ka se ka ala ka sara minnu bɛ kɛ ka olu kunbɛn ani ka se ka dɔ bɔ a tɔɔrɔ la ka ɲɛsin dugudenw ma ni an b'a fɔ o ma ko comité technique du comité interministériel de gestion de crise et catastrophe o baarakɛlaw olu ye kunnafoni di k'a jira k'a fɔ ko min ye septembre kalo in yɛrɛ tile 8 ye san 2025 ko san bɛrɛn kelen o kɔni o ye tiɲɛni kɛ Kita kɔnɔna la Kita marabolo kɔnɔna la madenw o kunnafoni di saratigɛ la halisa o y'a jira k'a fɔ ko k'a daminɛ samiya daminɛ na ka se nin waati in ma ko fɛn min ye jidon ye o siɲɛ 42 o de jateminɛna min ye sow bɔ ka sow firi u disi kan ye i k'a dɔn ko o siɲɛ 8 ɲɔgɔnna o de kɛra ko min ye fiɲɛ damatɛmɛ ye o siɲɛ 4 o de sera ka jateminɛ u fɛ u y'a jira k'a fɔ ko o masiba minnu ni alamasibaw don alalatigɛw don ko olu siratigɛ la k'i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye maa 23 ye olu de ni tora ni kasara ninnu kɔnɔna la min ye maa 34 ɲɔgɔnko ye olu de banala wa min ye maa 1000 min ye so 1000 ani so 200 ni so 4 ɲɔgɔnko ye i k'a dɔn olu de bina ni wuli ni cɛ ni alalatigɛ ninnu kɔnɔna la olu kɔnɔna la fana na min ye du 2000 ani du 600 ni 21 ɲɔgɔnko olu ye gɛlɛya sɔrɔ ni ko ninnu siratigɛ la olu la i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye dudenw ye sa n'olu ye tɔɔrɔ sɔrɔ a la o bɛ se maa 20 ani maa 200 ani maa 60 ani maa 6 ɲɔgɔnko ma u ye nin kunnafonidi ninnu kɛ o ma da kunnafonidiw ma u tilala ka ladilikanw di maaw ma ladilikan minnu bɛ yen ni olu kan ka matarafa u ka kɔrɔfɔko kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ ni alalatigɛ ninnu kɛlen u kɔni u ye wulikajɔ kɛ u se ye fɛn minnu ye k'olu kɛ walasa maaw bɛ se ka lafiya cogo min na i k'a dɔn o dɔw bɛ tali kɛ maaw lakananin na jiw donni maaw kan wala kɔlɔlɔw sera maa minnu ma u dɛmɛni la k'u lakana ani k'u bolofɛnw lakana ani fo ka se u dɛmɛni ma dumunikow ta fan fɛ da dumunikow ta fan fɛ finikow ta fan fɛ ani baarakɛminɛnkow ta fan fɛ u y'u jɔ o jɔyɔrɔ la nin bɛɛ lajɛlen na ka tila ka ladilikan di bɛɛ lajɛlen ma walasa an bɛ se ka nin ko ninnu dɔ bɛ se ka bɔ a la an fɛ yen cogo min hali ni ala ka latigɛw don i ka dɔn min ye jiboli siraw ye olu labilali fo ka se jogo ɲuman wɛrɛw ma jogo ɲuman minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ sababu ye ka se ka an kisi nin n'a ɲɔgɔnko ma u ye olu fana dantigɛ di u ka kunnafoni ninnu kɔnɔna la. Nin ye kunnafoni min n'a bɔra organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal société de gestion de l'énergie de Manantali olu bɛ ka baara bɛ Manantali baraji a baarali ko fɔ i ka dɔn k'a fɔ babolo min bɛ an bolo n'an b'a fɔ o ma ko fleuve Sénégal ayiwa o kun min bɛ Manantalikaw fɛ yen ni ji bɛ latɔ yen na o ji latɔni baarakɛba minnu bɛ yen i ka dɔn olu de ye kunnafoni di ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye ji ka hakɛ kɔrɔ ye ji bɛ se hakɛ kɔrɔ min ma ko o kɔni hakɛ in ji sera o ma kaba o kuma ko bɛna kɛ sababu ye olu bolo u ka ji labila ji dɔw labila ji labilali dun o bɛ kɛ sababu ye ka ji k'a yɛlɛn ka sigida maa minnu bɛ yen ni olu ka baaraw gunbɛ ba la n'olu bɛ baara kɛ ba kɔnɔna la kunnafoni min ɲɛsin olu de ma u k'a dɔn k'a fɔ ba bɛna labila Manantalikaw bɛna ji labila o bɛna kɛ sababu ye ka ji layɛlɛn fɔ hakɛ min ni a bɛ se ka dankari maa la ni i ma i janto i yɛrɛ la o de kama kunnafoni bɛ di walasa maaw k'u janto u yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya bada maa minnu ni olu sigin bɛ ba kɔnɔna la ba bolo baaraw n'u ka baaraw bɛn bɛ ba kɔnɔ baaraw ma kunnafoni min ɲɛsin olu de ma k'u k'a dɔn k'a fɔ min kɔni ye ji bilali ye o baaraw bɛna bila sen kan ko min ye ji laminɛli kɔfɛ ko ni o waati fana sera ko bɛ kɛ kunnafoni di ka ɲɛsin maaw ma nka kunnafoni kunba ye min ye o de ye hakilisigi ani janto yɛrɛ la o baaraw ka bila sen kan u ye kunnafoni di septembre kalo in tile 11 san 2025.
alisa kunnafoni ko ta fanfɛla na Mali ani jamana wɛrɛw cɛ tigɛdinboloma okumu kɔnɔna la. Mali jamana ani Biélorussie jamana u ka tigɛdinboloma okumu kɔnɔna la. Fɛn min ye Mali lasigiden kura ye ale sera Biélorussie ni o ye Seydou Kamisogo ye. Ale de ye Mali ka lasigiden kura ye Biélorussie kaw fɛ yen nɔ min ye septembre kalo in tile 11 san 2025 ni o bɛnna alamisa don yɛrɛ mɔ. Ayiwa min ye Mali ka lasigiden kura ye Seydou Kamisogo a sera Minsk ale ye Biélorussie ale faba kɔnɔna ye. I ka dɔn a taara ka taa a ka lasigidenya sɛbɛ ka taa o di i ka dɔn Biélorussie a jamana ɲɛma boloma n'o ye Alexandre Lukashenko. I ka dɔn Mali ni Biélorussie cɛ lahalaw k'olu dantigɛ o gafe in kɔnɔna la. A ka baaraw a nakun ye minnu ye k'olu dantigɛ o gafe in kɔnɔna la. A bisimilara bonya ani karama kɔnɔna la. N b'a dɔn fɛn min ye awa ni baara in ye sa a kɔfɛ fɛn min ye Biélorussie ministre min ɲɛsin bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ koɲɛw mɔ a ye sɛbɛn in fɛn dɔ di ale mɔ ka kɔn président ta in ye. O kun kɛra araba don septembre kalo tile 10 san 2025. I ka dɔn a ye Mali jamana ka foli badenya foli ni teriya foli a y'o fɛnɛ lase Biélorussie jamana ɲɛma a n'a jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. Mali jamana ɲɛma tɔgɔ la ni o ye Assimi Goïta, général d'armée Assimi Goïta ale tɔgɔ la ani malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. E folikanw olu bɛɛ lajɛlen lasera Biélorussie kaw mɔ. An bɛ dugawu kɛ halisa ala ka tigɛdinboloma ninnu kɛ tigɛdinboloma nafamaw ye jamanadenw b'u tigɛ ninnu fɛn mun na. O kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya a ka dɔn k'a fɔ ko min ye an ka médecine kalanbaw ye olu ni a bɛ f'u ma ko numerus clausus olu ye an ka médecine kalanbaw ye minnu ni olu garisigɛ donna ayiwa a sanayɛlɛ na. Olu kɔni ka bɔli promotion 16nan olu bisimilara ministri fɛ ministri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani ɲɛta kuntalajan sabatili mɔ Mali jamana kɔnɔna na ni o ye ayiwa colonel Assa Bajalo Touré ye. A ye ni maa ninnu bisimila. I ka dɔn fɛn min ye ayiwa ni 16e promotion mɔgɔ ninnu ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka marraine yɛrɛ n'o ye u ka denfa ye o de ye ale yɛrɛ ministre in ye. I ka dɔn k'a fɔ u ka ɲɛma ka fara u ka jɛkulu maaw kan u bɛɛ lajɛlen u kun farala ɲɔgɔn kan ni ka taa ni ɲɔgɔn kuma in na ni ministre ye. Min ye ministre yɛrɛ ye sa ale ka dɔn k'a fɔ a y'u kunbɛn bonya ani karama kɔnɔna la. Nka u yɛrɛ fɔlɔla ni ka foli kɛ ka ɲɛsin ministre mɔ ala ye a garisigɛ donni min kɛ OMS ale ka ɲɛma danganya la farafinna gun kan o foli kɛra a la. U ye lahalaw fɛnɛ yira a la baara minnu ni u y'olu kɛ. I ka dɔn u ka tɔn in kɔnɔna la u ka jɛkulu kɔnɔna la u ye olu dantigɛw kɛ ministre fɛnɛ ye ani baara minnu bolodan bɛ u fɛ u ye olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen dantigɛ kɛ ministre fɛ. Ministre kɔni ye u fo. I ka dɔn k'a fɔ u ka wulikajɔw la k'a jira k'a fɔ u nafa ka bon kosɛbɛ. Baara in bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ani karama kɔnɔna la. O kɔfɛ an bɛ taa polisikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye sirakɔrɔ polisiw ye olu ye wulikajɔ kɛ. Wulikajɔ min kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ maa damadɔw la maa minnu ni a bɛ se maa 5 ɲɔgɔn ma. I ka dɔn maa 5 in olu de tun b'a la ka u yɛrɛ kɛ polisiw ye. U bɛ sira da maaw ɲɛ ni ka maaw n'u bolofɛnw minɛ u la. Min ye sirakɔnɔ Megitana ale polisilakaw ye olu kɛ patrouille okumu kɔnɔna la olu de wulikajɔtɔ taara bɛn maa ninnu mɔ ni ka tɛgɛ kɛ u la ka jira k'a fɔ maaw don maa minnu ni jamanadenw tɔɲɔbaw don ni ayiwa bandenw don bandenw faralen don ɲɔgɔn kan a jɛkulu de b'u bolo donc u bɛ nin baara sugu ninnu kɛ walasa ka jamanadenw tɔɔrɔ ani ka jamanadenw bolofɛnw bɔsi o la. Dan kɔni sigira u ka baaraw la ka kɛɲɛ ni sirakɔrɔ Megitana polisilakaw olu ka wulikajɔw ye ni Ala sɔnna ma. Burama halisa kunnafoni ko ta fan fɛ an bɛ taa Mali ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ. Algérie jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen la ministre min ɲɛsin bɛ Algérie ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛmaaw ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ye communiqué min bila sen kan ni anw yɛrɛ y'a kalan yan nɔ k'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ye ayiwa damakasi sɛbɛn don kiri ɲɛkɔrɔ kiri min n'o ye cour international de justice ye ko kɔrɔfɔkan in tɛ tiɲɛ ye dɛ. Algérie ko ten. Algérie ko Mali ma plainte do ale kama CJ la cour international de justice la ko daloya foyi tɛ
Algérie jamana ɲɛmaw ko olu yɛrɛ de ye daluya ɲini kuma in mɛnlen ko Mali ye plainte don k'olu yɛrɛ de ye daluya ɲini k'olu ye weleli kɛ ka jateminɛw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ awa cour international de justice la n'a y'a sɔrɔ Mali ye kuma min fɔ n'o ye tiɲɛ ye n'a y'a sɔrɔ damakasi sɛbɛn donna olu kɔ kan ko nka a yɛrɛ olu la k'a fɔ ko foyi tɛ yen ko damakasi sɛbɛn foyi ma don olu kɔ kan Algérie ministre min ɲɛsin bɛ Algérie ni jamana wɛrɛw cɛ ko ɲɛmɔ a ye nin kɔrɔfɔkan ninnu fɔ i ka dɔn kɔrɔfɔkan minnu senfɛ a y'a lajɛ k'a fɔ k'a bɛ Algérie ko ka Algérie jabajɛ k'a jira k'a fɔ ko anw ma ayiwa olu ma bi anw ka drone kan a ye o yɛrɛ lajɛ kumaw a y'olu tugu kɔrɔfɔkan ninnu nka kɔrɔfɔw kɔni la nafamaba ye min ye o de k'a fɔ ko anw ye sɛbɛn min galan ɲa Algérie ko tiɲɛ tɛ koyi Algérie ko tɛ dɛ ko damakasi sɛbɛn ma don olu ɲɛ kunkɔrɔ ko n'a y'a sɔrɔ ko Mali kun gɛn bɛ ka plainte don olu kɔrɔ ko CJ yɛrɛ ko o tun bɛ olu ladɔnniya ko nka k'olu ma ladɔnniya ko wa k'olu yɛrɛ tilara ka wuli k'a sɛgɛsɛgɛ o cour international de justice kelen na k'a jira olu la k'a fɔ ko foyi tɛ yen o tuma an bɛ Mali ɲɛmaw an bɛ olu fana ka version laban kɔnɔ kunnafoni ko don an kɔni b'a fɔ u k'a mɛn an b'a bisi ka fɔ u y'a mɛn Mali ɲɛmaw ni y'u ka kɔrɔfɔkan dɔ kɔni nkalontigɛlen ye o tuma ni récépissé b'u bolo ou bien t'a dɔn ni sɛbɛn m'u bolo min b'a yira k'a fɔ ko an ka plainte bɛ Algérie ko kɔrɔ a t'a di an ma an k'a publier an k'a fɔ n'o tɛ Algérie bɛ fɛ ka an ka kɔrɔfɔw nkalontigiya dɛ Ala ka Mali yiriwa Ala ka Mali jidi Burama min ye jumadon su ye k'a dugu jɛ sibiri la ni ma fili an ye kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ an cakɛɲɔgɔn yɔrɔ ni o ye Amadu El Konare ye ale ye kunnafonidila ye a y'a jira k'a fɔ ko awa Bamaci wale tigilamaw k'olu yira Torodo Jɛdugu Torodo commune dugu don nka commune dugu yɛrɛ a commune dugu yɛrɛ de ye Jɛdugu Torodo ale de ye Torodo ye Torodo yɛrɛ dugu kɔnɔna ko nɛgɛ kaɲa 21 waatiw la ko Bamaci wale tigilamaw yira wa u kun ka ca dɛ ko maa 20 ani maa 4 k'u tun bɛ moto baw sanfɛ ko marifa tun b'u bolo ko u tun bɛ moto 12 la o kuma maa 22 n'olu bɛ moto 12 la o kɔrɔ ye ko u tun bɛ ka ɲɔgɔn da fila ko Jɛdugu Torodo ko u yera yen k'u kun dalen tun don kati kan nka a bɛ i n'a fɔ u ye sira fara ni ka nɔnsɔnbugu faama Gwɛ n'o ye Kolokani mara kɔnɔna ye cercle kɔnɔna ye Jɛdugu Torodo dun walasa maaw bɛ se k'a faamu cogo min ale ni kati yɛrɛ cɛ tɛ tɛmɛ kilo 50 kan n'i tɛmɛna Kalifabugu la i bɛ se Jɛdugu Torodo n'i bɔra kati i bɛ se Darala la n'i sera Darala la i bɛ fara i bɛ taa Kalifabugu n'i tɛmɛna Kalifabugu la sa i bɛ sɔrɔ ka taa Jɛdugu Torodo yanni ka se anw ka yɔrɔ tɔw la ye o kuma kunnafoni kɔni dira a b'a jira k'a fɔ ni kunnafoni in jɛlen don n'a sɛgɛsɛgɛra k'a fɔ a jɛlen don o b'a jira k'a fɔ terrorisiw awa u b'a la ka caya dɔɔni parce que min ye moto 12 ye o tɛ moto fitininw ye dɛ moto 12 ye cortège ye dɛ kunnafoni filɛ n b'a bisi k'a fɔ ɲɛmaw ye kunnafoni in sɔrɔ Ala k'an lakana awa Burama kalan kunjɛ kalan o kɛra fɛn min ye a bɛ fɔ minnu ma ko awa promotion du cours des futurs commandants d'unité awa CFQ o maa ninnu i ka dɔn olu tun bɛ kalan kunjɛ kalanw na n'o ye ka dɔ fara u ka kalan dɔnniyaw kan officier jaladebatigi ya kalan olu tun bɛ o la o siratigɛ la fɛn min ye maa 100 ani maa 2 ɲɔgɔnko ye olu de tun bɛ kalan in na ni kalan in ala y'a kunjɛ ko cogo ɲuman nɔgɔya u ye maa 100 ni maa 2 in cɛla i b'a ye k'a fɔ maa 6 ɲɔgɔnko olu b'a la olu ye musolakaw ye nin ye a 4e promotion de ye i ka dɔn u kɔni u ka bɔli baaraw kɛra a kɛra juma tɛmɛnen n'o bɛnna
septembre kalo in tile 12 mɔ san 2025 u tun b'a la ka kalan in kɛ yɔrɔ min na o de ye centre d'instruction Bokar Sadasi Kulikurukaw fɛ yen nɔ u ye kalan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ yen nɔ i ka dɔn kalan ninnu kuncɛli kɛnɛ kan fɛn min ye awa Mali ka golomasiri tabaw ka ɲɛma dankan ni o ye chef d'état-major général des armées adjoint n'o ye général de division Keba Sangare ye ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la ka fara awa sɔrdasiya ɲɛmaaba wɛrɛw kan ani ka fara maa wɛrɛw kan olu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kidali marabolo ɲɛmaa ye El Hadji Gamu ale tun bɛ nin kɛnɛ sanuma in kan nin don kofɔlen in na an bɛ dugawu don kɛ sa maa minnu bɛ yen ni u bɔra nin ye Ala ka o kɛ tare ani tare ye Mali jamana ye Mali ka lakana okumu kɔnɔna la. Burama halisa o hukumu kelen kɔnɔna la fɛn min ye an ka lakanabaaw ye olu tun bɛ lakanabaa minnu n'olu tun bɛ kalan na walasa k'u lajo an b'a fɔ min ma ko formation d'agrément o ye ko u lajo o baaraw tun bɛ senna fɛn min ye tuganiso ye min ye maa 1000 ani maa 100 ani maa 30 ani maa 2 ɲɔgɔnko ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ o formation d'agrément in na n'o ye ka u lajo o baaraw kɔni fana kun cɛra fɛn min ye septembre kalo in tile 11 ye san 2025 n'o bɛnna alamisa don mɔ i ka dɔn o kɛra faraɲɔgɔnkanba ye faraɲɔgɔnkanba min senfɛ fɛn min ye awa Mali sɔrɔdasiya ɲɛmaa caman ye olu tun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la garde national ale chef d'état-major ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ni o ye lieutenant colonel Ibrahim Traoré ye awa ale yɛrɛ ye commandant des organismes de formation et d'entraînement ye ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la garde national la ka fara ale kan maaba wɛrɛw caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la u ye kalo 6 de kɛ nin formation in na walasa ka se ka u lajo n'i ye maa ninnu ta k'a lajɛ maa 1000 ni maa 100 ani kɔ in i b'a ye k'a fɔ Mali sɔrdasiya lakanabaaw bɛɛ lajɛlen tun b'a la fo n'a bɔra polisiw la kunnafoni b'a fɔ an ye cogo min na awa polisi kɔni tun t'a la n'o tɛ corps tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen dɔ tun b'a la u fara min bɛ ɲɔgɔn kan i ka dɔn ka u lajo walasa don n'a nataw la u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min a ɲɛdɔn ka k'u la ani u labɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ u la formation in a bɛ o de ko fɔ i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiya ɲɛmaaw olu caman tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye awa garde national ka ciden kɛrɛnkɛrɛn n'o ye lieutenant colonel Ibrahim Traoré ale yɛrɛ ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiya ɲɛmaaw mɔ i ka dɔn u ye nin baara minnu bila sen kan n'u b'a la ka baaraba minnu bila sen kan minnu n'olu bɛ tali kɛ sɔrɔdasiw kalanni la n'o y'u formeli ye i ka dɔn olu foliw kɛra u la baara in bɛɛ lajɛlen ye ɲɛmaaw ka hakili ɲuman de a bɛ bɔ o de kɔnɔna la o kuma o foli a y'o kɛ ni ka tila ka ladilikan fɔ maaw ye maa minnu ni olu garisɛgɛ donna formation in fana na i ka dɔn an bɛ don kɛ sa Ala ka awa baara sabatili Ala k'o nɔgɔya u ye Mali jamanadenw lakanani ani o bololafɛnw lakanani okumu kɔnɔna la n badenw o bɛ an na don an ka kunnafoni bakurubaw kɔnɔna la ni Ala sɔnna a ma an bɛ minnu daminɛ ni an ka lakana kunnafoniw ye